Sherifula tele lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Bi siraba kumakan jamukan na an bɛna kuma incivisme de kan. Incivisme mɔgɔw n'i y'a ye mɔgɔw t'a bato a man ɲi. Ça veut dire que siraba kan sariya mɔgɔw kan ka bato de. Ka jateminɛ incivisme a man ɲi, i kan k'i sigi ka sira jateminɛ, i kana gidɔrɔn tigɛ i kunfɛ. Bi minnu b'u sen na u ka siraba bato, bolifɛntigiw fana kan ka siraba bato, mais maliyɛn bɛɛ pereselen don. Bɛɛ b'a kɛ n pereselen don, o de bɛ na ni siraba kan ka kasara ye. Ne hakili la ye min y'a la siraba ye yɔrɔ ye mɔgɔ bɛɛ de bɛ siraba sanfɛ siraba boliba a sira tigɛbaw a bɛ kan ka baara kɛ ni hakili de ye molibolila caman bɛ anw fɛ Mali la yan a majorité bɛɛ lajɛlen de ye a moli boli min Ala ye se kɛ n ye moli sɔrɔ u tɛ moli boli ni hakili ye fɛn dɔ fɛn cɛ ɲuman tɛ fiyewu ça fait fosi tɛ ni bɔ quoi mɔgɔ man ka permis bila i kunna k'a sɔrɔ i ma ni makara chauffeur ya danbe kelen de bɛ chauffeur ya la Ala ye n kɛ chauffeur ye Ala y'a kɛ n bɛ se ka bolifɛn boli n ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma ne bolo o de kaɲi mɔgɔ ma ka sago ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen kan quoi i bolifɛn boli i b'a boli adamadenw de i man kan k'olu tɔɔrɔbaga ye fiyewu au plus encore anw minnu ye chauffeur ye jogojugu kelen bɛ anw yɛrɛ Mali chauffeur la an tɛ denmisɛnninw labato siraba kan denmisɛnnin de ye mɔgɔ de ye siniɲɛsigi ye a ka kan n'an ye denmisɛnninw ye siraba kan mobili de kan ka jɔ u ka tɛmɛ yɔrɔ min bɛ même n'a sɔrɔ o dɔɔnin tɛ mais anw minnu b'a dɔn an de kan k'u bonya ne yɛrɛ jamana caman kɛ n b'a ye u bɛ denmisɛnninw bonya cogo min vraiment o tɛ anw fɛ Mali la kɛ ni jɛmukan kɛ quoi c'est très important jamana ma quoi chauffeur ka se k'a dɔn ani bolifɛn bolilaw k'a dɔn ani bolifɛntigiw mɔgɔ min b'a sen na sinama kan ka kɛ priorité yɔrɔ minnu na a yɔrɔ ma bato anw fɛ o ye kojugumanba de ye fɛnɛ quoi au plus encore permis bɛ dɔ bolo a bɛ mobili boli n'importe côté o de bɛ jouer bolifɛntigi caman kan o de b'an fɛ quoi tɔɔrɔ min ne fɛ ka fɔ a ye o ye nin de ye quoi. Merci. A bɛ n ka foli fɔ Sirifukɛ. Incivisme ye mun ye commandant de police Abdoulaye Kulibali bɛna ɲɛfɔli k'an ye o la incivisme yɛrɛ ye mun ye a bɛna ni mun de bɛna n'a ye mɔgɔ minnu b'a kɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ minnu lase u ma ani ɲangini minnu kan ka da o tigilamɔgɔw kun donc commandant de police Abdoulaye Kulibali bɛna olu ɲɛfɔ an ɲɛna an ka bi jɛmukan b'o de kan. Incivisme ye mun ye siraba kan sariya matarafɛbaliya a bɛ fɔ o de ma ko incivisme n'i y'a lajɛ bolifɛn bɛɛ na jamana bɛɛ kɔnɔ sariya de bɛ bolifɛn bolicogo kan sɛbɛn minnu kan ka yamaruya walasa bolifɛn ka boli n'a ye jamana caman kan o cogoya de don jamana bɛɛ kan o de don anw fɛ yan effectivement mobiliw caman bɛ boli sɛbɛn bɛ dɔw la sɛbɛn tɛ dɔw la nka o hukumu kɔnɔna la n'i y'o lajɛ i b'a ye sɛbɛn tɛ minnu na olu de ka kasara ka bon n'u bɛ boli kojugu kɛ n'u bɛ siraban kan sariyaw ta matarafa u ko caman kɛ i k'a dɔn ka nin man ka kɛ ka kɛ o de ye cɛya ye o tɛ anw b'a kɛ kodɔnbaliya ye i b'a dɔn i ban ka kɛ anw b'a kɛ kodɔnbaliya ye donc a ka kan k'a fɔ n'i bɛ sariya dɔn polisi bɛ yen polisi tɛ yen i k'i jija ka sariya bato o de b'a yira k'a fɔ i b'i yɛrɛ kalama o de b'a yira k'a fɔ i ka jamana i b'a fɛ parce que kɔlɔlɔ caman b'a la an da bɛna don o kɔnɔna la donc dɔw yɛrɛ fana ka kow tɛ wuli abada fɔ n'u ye polisiw ye u kan ka fɛn fɛn kɛ u b'o kɛ o ye dakɔrɔbɔli ni laɲiniw ye an t'o kɛ an tɛ o kama dɔw bɛ yen nɔ ladamu yɛrɛ b'a kɛ ladamu tɛ yen kosɛbɛ so kɔnɔ a bɛ éducateurs bɛ interpeller an k'a lajɛ ka ladamu ka sinsin kosɛbɛ walasa an bɛ min kɛ du kɔnɔ o ka waleya kɛnɛma kan bon o de y'a an y'a ye k'a fɔ siraba kan gɛlɛya caman bɛ anw fan fɛ carrefour la an b'a ye n'i ye jateminɛ kɛ anw bɛ soli ka wuli min kɛ kabini 6 heures du matin an bɛ carrefour kɔnɔ o cɛsiri de ye ka ɲɛsin population ma k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ aw de kama an ye nin laɲini ninnu kɛ walasa aw ka taa ka segin ka nɔgɔya i bɛ yen o population minnu kama n'i ye sira tigɛ dɔw la k'i k'a to dɔw ka tɛmɛ dɔw yɛrɛ bolo ko non olu man ka jɔ olu kan ka tɛmɛ ni bɛɛ ko k'i bɛ tɛmɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ baara kɛlen don k'a kɛ dɔ bɛ tɛmɛ dɔ bɛ jɔ dɔ bɛ tɛmɛ dɔ bɛ jɔ an dun b'a dɔn par exemple ni exemple ta nation kan nation an b'a fɔ ma monument de l'indépendance sɔgɔma o sɔgɔma anw bɛ yen à partir de 6h30
dispositif min an b'a bila en place a bɛ taa ka taa mɔgɔ 5 kana mɔgɔ 6 la ni défense yɛrɛ kelenna dɔrɔn a tɔ bɛɛ bɛ jɔ donc anw de b'a système dɔn mobili hakɛ min bɛ tɛmɛ anw de b'o dɔn a tigɛ kuma anw de b'o dɔn i tɛ tɛmɛ anw de b'o dɔn n'i ye sira tigɛ ko ninnu ka tɛmɛ i bɛ dɔw ye k'u forcer ka na bon ni dun bɛ ko kalama k'a fɔ e bɛ sirabankan sariya dɔn a fɔra ko hali ni panneau bɛ yen feu bɛ yen polisikɛ yɛrɛ jɔlen carrefour kɔnɔ a bɛ nin bɛɛ sanfɛ polisikɛ mana fɔ k'i ka mun kɛ o de bɛ sariya ninnu bɛɛ sanfɛ e tɛ se ka polisikɛ to carrefour la a b'a fɔ fɛn ye min ye gɛlɛyaba ye min bɛ anw polisiw kan o ye kelen ye min bɛ se ka na se population tɔ minnu ma minnu i bɛ minnu yamaruya u ka tɛmɛ ni u b'a fɔ ko fo jagoya k'u ka tɛmɛ a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ accident ye anw yɛrɛ ɲɛna ten an ɲɛkɔrɔ u b'u ban k'u jɔ u bɛ taa fara ɲɔgɔn kɔ bon ni bɛn ma k'a la constat bɛ wele u bɛ constat kɛ joginniw bɛ yala donc nin b'a jira k'a fɔ faamuyali kan ka kɛ k'a fɔ bolifɛn n'i b'a kan i kan ka dɔn kan ka nin kɛ man ka nin kɛ mais k'i tugu k'a dɔn nin kan ka kɛ i ma kɛ o de ye incivisme ye i tɛ fɛ ka sirabakan sariya matarafa donc a bɛ na ni kɔlɔlɔw ye o kɔlɔlɔw ye mun ye o ye accident ye accident i sen karila i bolo karila i haju tiɲɛna i bɛ to so kalo 1 kalo 2 a bɛ se ka kɔlɔlɔba ye min bɛ na ni dutigi i mana bana ka paralyser e ka nasɔngɔ b'i sen tɛgɛ de kɔnɔna la o ye degun belebeleba ye o ye kelen filanan bolifɛn minnu bɛ tiɲɛ wari de bɛ kɛ k'a dilan musaka minnu bɛ bɔ k'a dilan o ye tiɲɛni de fana e kun nasɔngɔ bɔyɔrɔ la o ye tiɲɛni ye jamana fana kun donc nafa foyi t'o la bon dunan minnu bɛ na an ka jamana kɔnɔ n'u ɲɛ b'a la an ka circulation kelen bɛ birisa ɲagami o b'a fɔ Mali kɔni ma ɲɛnabɔ mais Mali ɲɛnabɔlen don Mali sariya ɲɛnabɔlen don mais minnu bɛ boli circulation na olu ma ɲɛnabɔ donc u k'u jija sariya ka lajɛ a ka bato bɛɛ b'a dɔn i kan ka mun kɛ sinon maa si tɛ se ka yɛlɛ bolimafɛn kan a kɛra sen 2 ye ka na sen 4 na ka taa sen 3 maa si man k'a boli n'a sɛbɛnw ma dafa o ye fɔlɔ ye o de b'a jira k'a fɔ k'i ye fasoden ɲuman ye n'i ka sɛbɛnw dafalen don bolifɛn na i ye sariya de i ye fasoden ɲuman ye o filanan ne bɛ nin bolifɛn min kan a bolifɛn bɛ nin tabiyaw de kofɔ a bɛ nin de wajibiya ne kan k'o de kɛ donc ne bɛ n jija n b'olu kɛ o ye fasoden ɲumanya filanan ye n'i nana nin kɛ a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye mɔgɔ wɛrɛ ma i bɛ siran hakɛ ɲɛ hakɛ ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen donc n'i y'o dɔn k'a fɔ nin finitigiw filɛ an de ka wari kɛlen ka fini san ka du kana an de y'u bila walasa ka ɲɛnabɔ n'i y'anw ko circulation na bi na k'o ka ɲɛ mɔgɔw ka ɲɛnabɔ yɛrɛ maa caman bɛ siɲɛ ta donc a dabɔra de kama walasa tagasegin ka nɔgɔya mɔgɔw ka taa yɔrɔ dɔn u k'u na yɔrɔ dɔn u ka tɛmɛ maa si dan kana kari la i ka bɔ i ka so ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la dan kana kari mɔgɔ si la donc a bɛ o de kama o gɛlɛyaw de b'an ka carrefour kɔnɔna la n'i ye tali yɛrɛ kɛ incivisme kan incivisme matarafɛbaliya sirabankan sariya matarafɛbaliya infraction camanba de b'a kɔnɔ infraction minnu b'a kɔnɔ i kan ka taa mun fɛ i tɛ taa o fɛ f'i ka nɔ fɛ a bɛ se ka kɛ sens interdit ye i kan ka maa hakɛ min ta i t'o hakɛ ta i bɛ caman ta min ka ca n'o ye n b'a fɔ o ma surcharge de passager i man ka tourner cɛ yɔrɔ min na i y'a jagoya ka tourner cɛ o fana b'a la i man k'i jɔ yɔrɔ min na i y'i jɔ yen o b'a la mototigiw ka moto boli yɔrɔ o dɔnnen don a kun ka di ne ye aw fana ka tourner a ka munumunu capital kɔnɔna la an bɛ kuma incivisme kan n'i yɛrɛ ye image damadɔ bɔ an bɛ kumakan minnu fɔ a b'a waleya ka sɛbɛntiya ka kɛnɛya donc n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ adamadenw b'a dɔn nin yɛrɛ de kan ka kɛ mun tɛ fɛ k'a kɛ donc nin bɛ k'a fɔ a ka ca i da tɛ se ka don a bɛɛ lajɛlen mais sariya bɛ yen a kan code bɛ yen code la route b'a fɔ e ye fɛn jeni i bɛ 400 sara e man k'i jɔ yɔrɔ min na i y'i jɔ yen i bɛ 400 sara i bolila fari kelen de b'i la e dun b'a dɔn sufɛ fari ye 2 ye kelen de b'i la mais i b'a dɔn kelen don i wuli yɔrɔ la nka i b'i tugu ni polisi y'i minɛ i bɛ kali kɛ i bɛ ala kali k'a fɔ ayi n tun b'a dɔn a tigɛra tan e dun b'a dɔn k'a fɔ o fari unique min b'i la i tatɔ dɔ bɛ se ka kɛ a t'i ye ale b'i walo i ni bɛ se ka to a la i bɛ se ka jogin donc gɛlɛyaba de b'a la mobili minnu vitre finnen don sariya de b'a la ko vitre kana fin bon mais dɔw bɛ yen u bɛ boli u bɛ vitre fin n'i minɛna la i bɛ mana kɔrɔ ka bɔ a la i bɛ 3000 sara arrêt gênant dɔw bɛ yen u bɛ taa mobili jɔ u mago tɛ ko la k'a jɔ sira kan maaw b'u kɔfɛ bɛɛ bɛ klaxonner la u mago tɛ foyi la olu bɛ tɛmɛ ka taa u ka haju la walima u b'u jɔ ka baro kɛ ka kuma kɛ olu bɛ minɛ o ye 2000 ye donc musakaw de b'a la ka sara mais pour que k'a kɛlɛ n ye min fɔ o ye ladamu ye vraiment maaw k'a lajɛ u ka kuma surtout denmisɛnnin kunda masaw ka kuma denmisɛnninw fɛ u ka sirabankan sariya bato n'i y'a lajɛ bi na ni joli de bɛ to sirabankan kasara la a ka ca n'i ye sirabankan sariya matarafɛbaliya bɔ a la a tɔ b'a dɛ n'i ye minfɛnjugu olu min ka taa dɔlɔ la ka na dɔrɔgu la minfɛn kuntanw k'olu min ka bolifɛn boli ni olu b'a la a tɔ b'a dɛ donc nin bɛɛ ye n b'a dɔn a man ka kɛ mais n bɛ tugu k'a kɛ n mago tɛ ko la bon i mago tɛ ko la i bɛ kasara lase i yɛrɛ ma i mago tɛ ko la i bɛ kasara lase mɔgɔ wɛrɛ ma donc an k'a lajɛ an ka denmisɛnninw ladamu
du kɔnɔna la fɔlɔ a bɛ daminɛ o de la parce que n'i ma ladamu du kɔnɔ i tɛ se ka ladamu kɛnɛma o a tɛ karaba o donc a ka faamu bon an minnu bɛ Carrefour kɔnɔna la u k'a faamu k'a fɔ an bɛ yan olu de kama an ye olu de balimaw ye an ye olu de sinjiw ye an ye olu de ye an bɛ olu de kama an ka cɛsiri n'an ka wulikajɔ bɛ olu de kama donc n'an ko min o k'o kɛ o bɛ taa ka segin nɔgɔya baara min don c'est un travail à la chaîne ni dɔ tɛ se ka jɔ ka dɔ to an de b'a système dɔn an b'a bɛ en place pour que maaw ka taa ka segin bɛ nɔgɔya donc gɛlɛyaba de b'an bolo a la mototigiw aw b'a ka sira dɔ pɔn sanfɛ aw kan ka boli min sanfɛ aw b'a dɔn mais ni polisi tɛ yen i bɛ maa min ye k'a fɔ k'a bɛ boli sira normal kan k'a sɔrɔ polisi tɛ yen a maa b'a dɛ mais a caman de bɛ boli mototigiw ka sira kan mobiliw ni mototigiw mana kɔlɔsɔ ɲɔgɔn na n'a a kasara kɛra dan t'a la donc an b'o welemakan da maaw fɛ maaw k'u hakili to siraban ka sariya la u k'a bato n'o kɛra a bɛ dɔ bɔ kasara la n'o bɔra a bɛ dɔ kɛ kɔlɔlɔ la n'o bɔra a bɛ dɔ bɔ hakɛ la parce que hakɛ ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ hakɛ de ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan donc ni i ye nin minnu fɔ commandant caman faamuna nin na nin bɛɛ jɛlen don i ye mun fɔ a caman ye an yɛrɛ de mais ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali mun kɛ sisan wagati dɔ kɛra casque tun kɛra diyagoya bɛɛ b'a don diyagoya la a wagati la hakili b'a la fo mɔgɔw tun bɛ filenw pɛntiri k'a kɛ casque ye k'a don munna o kɛra diyagoya munna sisan sariya dɔw tɛ yen minnu bɛ se ka kɛ diyagoya ye pour que siraban kan kasara ninnu caman ka se ka bɔ a la parce que n'i y'a jateminɛ fɛn dama-dama bɛ yen n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ diyagoya dɔrɔn caman bɛ bɔ a la i n'a fɔ moto kana boli k'a sɔrɔ i ma si hakɛya dɔ sɔrɔ et puis moto kana boli k'a sɔrɔ i ma taa auto école la k'a jira k'a fɔ i ye dɔ kalan code la mɔgɔ saba ta ninnu ka dabila et puis permis dili fana ka dabila k'a sɔrɔ i ma taa auto école la ne bolo ni ninnu fana kɛra diyagoya ye bɛɛ kan ani ceinture ninnu sirili est ce que caman tɛ bɔ parce que a bɛ se ka kɛ diyagoya parce que wagati dɔ kɛra a kɛra diyagoya ye bɛɛ tun bɛ casque don wagati la i ye ɲininkali minnu kɛ ninnu ɲininkali ye ɲininkali nafamanbaw de don casque ko ma taa fɔ maa ye maa caman n'i tora la ni casque kun b'u kunna o kun tɛ sa a ma fɔ ko casque bɛ saya bali mais a b'a bali i ka jogging fo ka juguya fo ka na se saya ma a cas dɔw la olu bɛ yen olu kɔni namara t'o la fɛn t'o la effectivement i y'a fɔ waatinin kɛra autorité tun y'a exiger à ce que casque ka don permis ka ta moto la assurance ka ta moto la fɛn caman bɛ yen nɔ min ye permis ninnu ye a si kana ta ka sɔrɔ i ma tɛmɛ i kan ka tɛmɛ sariya so min fɛ i ka tɛmɛ o fɛ a taara a tilala k'a kɛ waati na a ko yabara a ko binna je pense que a ka télévision ye télévision soba de autorité tulo b'an kan na i ye ɲininkali min fɔ o tulo b'an kan na n'a waleyara tuguni ka kuraya c'est une bonne chose an bɛ yan o sariya batoli de kama n'a kɛra a bɛ fisaya a bɛ population mɔgɔw a bɛ mɔgɔw ni kisi minnu fana bɛ bolifɛn boli ka sɔrɔ a yamaruya sɛbɛn t'u bolo a b'a to anw fana ka baara a b'a tɔ sinsin ni minnu b'a kɛ an bolo minɛ ni sariya minnu ka kan o bɛ boli o kan donc nin ye fɛn ye ni faamaw y'a waleya an b'a baara kɛ fo ka se a dan na donc an bɛ yan o de kama donc i ka ɲininkali ninnu ye ɲininkali kɛnɛmaw de ye donc je pense que maa minnu ka kan ka waleya u tulo b'an na donc n'u y'a waleya don o don u k'a dɔn an b'u ka bila la pour que baara bɛ ɲɛ cogo min na an bɛ baara kɛ ten. ok commandant Abdoulaye Kulibali jaabi ninnu diyara an ye jaabi caman dira minnu ni an ye nafa sɔrɔ a la mais n'i y'a ye an fana bɛ ninnu fɔ a tɛ komi an bɛ fɛ ka kow gɛlɛya mɔgɔw ma k'a fɔ casque ko ninnu ka kɛ diyagoya permis ko ka kɛ diyagoya a si dabɔ kun t'o ye mais a bɛɛ ko kun de an yɛrɛ ka laɲini de ka se ka accident ko in ka caman bɔ a la parce que ne ye fɛn minnu fɔ sisan ko n'a sɔrɔ olu bɛ se ka kɛ jateminɛ y'a ye k'a jira k'a fɔ n'olu kɛra a ma fɔ accident tɛ bali accident bɛ kɛ parce que ni siraw ka ca diyagoya de mɔgɔw bɛ boli accident bɛ kɛ mais caman bɛ bɔ accident na ani mɔgɔ sata bɛ caman bɛ bɔ o la accident na sinon an ka laɲini tɛ ka ko gɛlɛya mɔgɔ si ma n'i y'a ye an bɛ ninnu kɛ a bɛɛ kɛ kun de an yɛrɛ ka hɛrɛ de nɔfɛko ye ka se ka caman bɔ accident jugu ninnu na an bɔra sapeur pompier la u ye bilan di bilan minnu dira mɔgɔ hakɛya minnu sara 2015 2016 ani an ye trimestre an bɛ trimestre 2017 trimestre mun na ni mɔgɔ min y'a mɛn tiɲɛ la a ka ca donc an bɛ fɛ caman de ka bɔ a la sinon a tɛ komi an bɛna ɲini ka fɛn dɔ wajibiya bolimafɛntigiw kan mais a ɲinitɔ de don pour que ka se ka hɛrɛ se an bɛɛ ma a kɛ to bɛn